ka sɔrɔ aw ma degun ni ka o sɔrɔ tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma an b'aw ka fɔ ko bi ye octobre kalo tile 8 ye san 2024 kunnafoni ale waati sera a y'aw bisimila. Kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma min bɛ yen ni o ye état major général des armées ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko karɔgɛrɛdinɛ tigilamaw kɔni tun ye bingani wale ta ni ka anw ka fintigilakaw dagayɔrɔ sɛgɛrɛ bɛrikaw olu fɛ yen nɔ ani Tɔnbukutukaw fana fɛ yen nɔ u ye fɛn min ye mugujugu ye ni ka o fili o kɛra tilefanatɔw dunna wagati min na kari don octobre kalo tile 6 san 2024 nka ala ni an ka fintigilakaw ka ɲɛmajɔ o kɔni fɛ sa u sera ka karɔgɛrɛdinɛ tigilama ninnu torin ka bɔ u dagayɔrɔ o la u torintɔla kɔni sa dankari kɛra karɔgɛrɛdinɛ tigilama caman ka buna hadamadenya o la an ka fintigilakaw ye u ka subahana mansin caman ni ka olu tiɲɛ ka tila tuguni ni ka u ka ɲɛnaminifɛn caman n'an ko ma nanzarakan na ko dɔrɔgu ka o fɛnɛ caman kɔni ni ka o minɛ u la ka tila tuguni u ka kɛlɛkɛminan girimanw fɛnɛ caman kɔni fɛnɛ minɛna u la an'u ka kuma baaraw ni o ye moyen de communication k'o fɛnɛ caman ni ka o fɛnɛ minɛ u la. An ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ bolimafɛn boli koɲɛw olu ma ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko sirabakan kasara juguman dɔ kɔni o kɛra kunun tɛnɛ octobre kalo tile 7 san 2024 a kɛra sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 10 o wagati a kɛra dugu min na sa o de wele ko Laminabugu ale ni fɛn min ye Tingole ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 3 o bɔɲɔgɔnko de don nin dugu kɔfɛlen ninnu bɛ Fana o lamini na a kɛra sira min na sa o de ye route nationale la 6 ye ni sirabakan kasara in kɔni sababu bɔra fɛn min na sa o de ye bolimafɛn min ni ale wele ko Erzana ale kɔni tun bɛ ka i kunda Fana kan ka bɔ yen ka na an ka faaba kɔnɔna o la ani cakɛyɔrɔ mo bolimafɛn min kɔni sira ɲɔgɔn ma sa o de ye Dawu Transi ye ni bolimafɛn fila bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ ka taa i ka sira de fɛ u nana ka na don ɲɔgɔn na sirabakan kasara kɛra waati min na a kɛra sababu ye ka maa 8 ni ka olu bɔnɛ u ni na maa 19 olu sɛbɛkɔrɔ joginna maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu joginna olu ta ni ka taa n'u ye Fana lapitaniso o la bololaminan caman fɛnɛ olu tiɲɛna minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ bolimafɛn boli koɲɛw olu ma ko gouvernement maa bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la taasibilakɛla ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ntanyana u ka denbayaw yɔrɔ la ani maa minnu bɛ yen nɔ fɛnɛ ni olu joginna ka duwawu don kɛ k'Ala ka nɔgɔya kɛ olu ye an ka bolimafɛn ko minisiri ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo ka bɛɛ ka i hakili to i yɛrɛ la wa bolimafɛn bolilaw fɛnɛ u ka sirabakan sariyaw ni ka olu bato walasa dɔ bɛ se ka bɔ sirabakan kasara ale la cogoya min na. Etienne Fakaba Sissogo ale ka kiri o bilalen don ka octobre kalo tile 14 natɔ o ma kɔnɔ walasa a ka se k'a dɔn n'a bɛ bila walima ni a tɛ bila kuma kɔni tɛŋuni a la sa a y'a yira k'a fɔ k'a b'a ɲini kiri tigilamaw fɛ u kɔni ka a labila walasa a ka se ka taa i mago don a ka musokɔrɔba o la ni o ye a bamuso ye a n'a ka kɛnɛya fɛnɛ ka taa se a denmusonin 3 fɛnɛ ma a ka taa i mago don olu la. Aliza Uldo ye ya ni ale ye karɔgɛrɛdinɛ tigilamaw ka commando ba dɔ ye ber bingani wale ale la sa an ka karɔgɛrɛdinɛ tigilamaw kɔni ye dankari a la ani a ɲɔgɔnna wɛrɛw. An bɛ taa Gunamukaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye ji kɔni ale walankatali kɔni bɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la o de la sa fɛn min ye u ka laka tele ale kɔni laki ye foro belebeleba ye min ye ni ji kɔni tora ale kɔnɔ dɔɔni dɔɔni ni o y'u ka maloforo kɔni o kɔnɔna ye an bɛ se k'a fɔ maloforo ka taga se tiga ale ni sɔ kɔni masa ji kɔni donna a bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye Gundama dugulamaw ye u farala ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw olu ma walasa ni gɛlɛya min kɔni b'u kan juillet kalo kana se octobre kalo o kɔni masa ka se ka u dɛmɛ ka u bɔ ni gɛlɛya ale kɔnɔna la. Denmisɛnnin dɔ ni ale si bɛ t'i jɔ san 10 o bɔɲɔngo la karido octobre kalo tile 6 san 2024 ale kɔni tora fɛn min ye dire ale ji la a tora ji la wagati min na teliyala u kɔni ye den kɔni ni ka ale labɔ ji la ka taga ni a ye dire lapitaniso o la nka an dabama kɔni ka wele sera ma ka a to yen nɔ fɛn min ye direkaw sa a ɲininiw fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka yakili to i ka denmisɛnnin na kɛrɛnkɛrɛnnen sa an bɛ nin samiya wagati min na.
Amita ko kan kibaru la amita Burkina Faso kaw ka jamana o kɔnɔna la fɛn min ye Burkina Faso kaw ye olu kɔni ye VOA Africa ka olu ka kunnafoni ɲɔngiriw ka jamana kɔnɔna la kalo 3 o kɔnɔna la kunu octobre kalo tile 7 san 2024 ka sababuya kɛ ko u kɔni ka kunnafoni di senfɛ u ye kuma dɔw ta ni ka ɲɛsin anw ka kɛlɛkɛcɛw ni Burkinabéw ka kɛlɛkɛcɛw olu ma o de la sa VOA Africa ni ale ye lamɛrikaw ka kuma lase so o kɔni sa u y'u ka baara ni ka a ɲɔngiri kalo 3 bana Mali kunnafoni jabara najabɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ka da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan n'Ala ma ka jɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ